An bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn. On remercie le grand Dieu, Dieu tout-puissant. Ne badenw, Chers amis, ni Ala tɔgɔ min filɛ aw ɲɛkɔrɔ, c'est le nom de Dieu qui se trouve devant vous. ni kabako Ala tɔgɔba de. Ça, c'est incroyable nom de Dieu. A bɛ fɔ nin de ma ko Yawasiu. C'est ça qu'on appelle Yahweh Sifu. Maa min bɛ yen k'e bɛ fɛ i ka feere yɔrɔ ka yiriwa, Toute une personne que tu veux que tes choses avancent. walima bitigi de b'e bolo e bɛ fɛ bitigi in ka fa dewu, Tu as un magasin, tu veux que ce magasin remplisse rapidement. walima e bɛ baara dɔ de la e bɛ fɛ i ka kɔrɔtaba sɔrɔ o baara in Tu na, travailles quelque chose, tu veux que tu t'avoir beaucoup de respect, beaucoup de bonheur dedans. walima e bɛ damana dɔ de la e bɛ fɛ i ka sanu sɔrɔ teliya la, Tu es quelque part pour avoir de l'or rapidement. walima i taala taama na i bɛ fɛ i ka nafolo sɔrɔ teliya la ka segin so. Tu es voyageur, tu veux avoir beaucoup d'argent pour y retourner dans ta famille. O tuma ni Ala tɔgɔ in de b'a kɛ. Maintenant, fais ce travail-là. Garibukɛ bɛna da don ni Ala tɔgɔ in na sisan. Je vais vous décortiquer un à un tout de suite. M'a kɛcogo fɔ aw ɲɛna. Je vais vous expliquer comment faire ce travail-là. N'i ye mɔgɔ o mɔgɔ sɔrɔ Que tu sois quelque part, ko ne ye min fɔ a kan ko o ye nkalon ye, quelqu'un qui peut te dire que ce que moi je te dis que c'est faux. ngali na Ala bonya na n tɛ kuma aw ye Je vous tuguni. dire que je vais jamais vous expliquer quelque chose encore. Sabu ne bɛ kuma min kan a m'a dɔn de. Tout ce que moi je dis, je connais. A dɔnnen kɔfɛ n b'a lase aw ma. Après avoir connaître, je vous dis, Danfɛn tɛ yen min b'a wuli. n'importe quelle personne qui peut me décortiquer, O tuma ni Ala tɔgɔ in, c'est nom de Dieu. i b'i jija i bɛ seliji sanuma ta dugukila fɛ. Tu prends l'ablution dans la nuit, I bɛ nin wurudili in kɛ. tu fais la zikr. I b'a wurudi siɲɛ 1333. Tu fais la zikr à 1333 fois Yanni i ka t'i ka voyage la, avant de voyager, walima yanni k'i ka magasin kura dayɛlɛ, avant d'ouvrir tes magasins, walima yanni k'i bolo don i ka baara kura la, avant de faire le commencement de ton travail, walima yanni i ka t'i ka dama baara la. avant de partir pour chercher de l'or. N'i ye nin kɛ su fɛ, Si tu fais ça dans la nuit, n'i b'i jija dugu jɛlen kɔfɛ, le matin, sɔgɔmada joona fɛ, tu fais tout possible le tôt du matin, i bɛ saraka dɔ bɔ, saraka min se bɛ i yɛrɛ tu ye. fais un sacrifice qui te plaît. I bɛ sɔrɔ sisan ka t'i bolo don i ka baara la, Maintenant, tu pars pour commencer ton walima i travail. bɛ sɔrɔ ka t'i ka taama na, Ou bien tu voyages, walima i bɛ t'i ka damanda la. ou bien tu pars pour chercher Kali de na l'or. Ala bonya na. Je vous jure, N'i bolo don baara o baara la nin kɔfɛ, n'importe quel n'i travail taara que tu taama o taama la nin kɔfɛ, n'importe quel voyage, diɲɛ que tu fais, bɛɛ bi o taama in fɔ, walima diɲɛ bɛɛ bi e ko fɔ o baara tout in. le monde va dire ton nom. O tuma maa min mana kɛ Ala ka barika don a Ceux la. qui font ce travail-là, que Dieu accepte cela. N sigiyɔrɔ bɛn mi Bamako commune Je 3, me trouve Bamako, commune 3, Mali. Zirakɔrɔ Dofi. Sirakoro Dumfi. N ka téléphone numéro Mon numéro de téléphone, o de ye plus 223 plus 223 72 72 24 24 02 02 98. 98. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci beaucoup, chers abonnés.